Ni ko b'a fɛ ka kɛ baara ye dɛ. I sufi ne wele depuis le don k'ale mago b'a ka wari la. Kunu ne fana Aisha bila ka taa yen fɛ ka ɲina ka wari ko fɔ. I ye wari ɲini fan bɛɛ fɛ. Mɔgɔkɔrɔ b'a yira k'a y'a mara ka ɲɛ de. Tu t'en vas sufi. Ba an sɔgɔma. Ma an sɔgɔma Madina. Tara sira. Kɔri baasi tɛ. Ba nin taatɔ baara yɔrɔ la. Ba Tanasha dun? Tanasha a bɔra sɔgɔmada na a solila ka bɔ. A kelen ya? Ayi a balima dɔ nana nɔfɛ. A taara mariage la. Mɔgɔ min ye ma mariage? Ayi. Ko mɔgɔ nana nɔfɛ. E yɛrɛ bɛ Aisha nin ka ko dɔn n'a ma taa kɔni a kuma bɛ caya. Mɔgɔ min ye ma o bɛ mariage ye cogo di? A ba a tɛna mankan mɛn. Ni fɛngɛ ye nin mɛn da i ba ye nin mɛn da ko a ɲɛ ma k'a tɛ mariage i b'a faamuya. Kamɛ. Ayi ba na ne mɔgɔba de bɛ la sɔgɔmada in na. A kɛra to i dun tɛ sɛyi ta ka na. Ayi an bɛ se k'an jɔ k'a fɔ. Ba i b'a kalama kɛ. Maa man kɛnɛ yɛrɛ de ya. I cogo di ta? Bana yɛrɛ de bɛ maa la walayi. Bana bɛ maa la cogo di? An man kɛnɛ dɛ. Hali de b'a la. O tɛ. Maa kelen fo fatɔ. Ba maa bɛ kuma yɛrɛ ma. Su fara tile kan maa de bɛ buru la e da la. O tɛ bana ye ya. Hali ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la u ka taa lajɛ fura min kan ka furakɛ a ka nɔgɔya siɲɛ kelen. Foyi t'i ba la. Foyi t'i ba la. An ye dɔ kɛ k'anw ka nin ko ninnu na koyi. Ma a man kɛnɛ dɛ. Ma ba kɛ hali ni bɛ mɔna ka na ni terimuso ye so kɔnɔ. K'a sababu kɛ maa ka kuma caman ye. Ne bɛna n terimuso ka n'u lasigi yan. A bɛ na e y'o bɔ kɛnɛ ma dɔrɔn ka taa fɔ dɔrɔn a bɛ bɔrɔtɔ olu ɲɛkɔrɔ. O ye maloya de ne yɛrɛ ma. Na ni terimuso ye foyi t'a la. Ayi o tɛ se ka na dɛ. Maa bɛ tile k'e nin. O bɛ kɛ ne yɛrɛ sigilen ɲɛna. Ne terimuso foyi tɛ se ka na nin du in kɔnɔ ta fo ni aw ma changer. Maa kɔni man kɛnɛ. N'i bɛ taa n'a ye furakɛyɔrɔ la ka taa furakɛ kɔni. Sinon a ma nɔgɔ dɛ. I ye ɲuman kɛ kara i ye juguman kɛ kara. A tɛ faamuya hali dɔɔni. Kami tɛ Aisha yɛrɛ furula ka na du in kɔnɔ maa yɛrɛ ka fa bɛɛ juguyara. I n'a fɔ sinamuso ko fɔlɔ la ale kelen dɔrɔn de la. O la n k'i ma n ko foyi t'a la. Barisa depuis don min na Aisha bɛ na yan nɔ o de kan ka ko bɛɛ yɛlɛmana pepu. Ko ne ka wari banna ko ye Aisha tere ye a tɛ ne bonya bilen a tɛ foyi ɲɛsin ne ma bilen. Ba ne ko mun yɛrɛ e yɛrɛ ka wari bannen. O ye Alalatigɛ de ka Madinɛ. An si ka foyi t'o la Alalatigɛ de. So tun bɛ e bolo mobili tun b'e bolo mais e ka mobili yala ne k'o fana feere. Voilà bon nin kan ka kɛ ma leçon de i kan ka dɔn ko don dɔ la i ka jan don dɔ la i ka sɔrɔ. B'a dɔn ni e ye wari sɔrɔ i n'a kɛcogo dɔn i tɛ don ne ka fili ɲɔgɔnna kɔnɔ. Voilà bon donc a bila i kunna kuma bɛɛ ko bɛ se ka ɲɛ kuma bɛɛ ko bɛ se ka tiɲɛ. Donc ne ka fantanya tɛ ne nɔ yɛrɛ Ala nɔ de don i y'a faamuya. A kun bɛ ne da kan na de. N bɛ taa baarayɔrɔ la. Ala k'a nɔgɔya. Amina yarabi. Ne yɛrɛ bɛ taa ci la yɛrɛ. An ka taa an bɛ sira kɛ kelen ye. Ne yɛrɛ ma ɲinɛ an ka fɛn kɔ. Jara nyindem tori koko nindene ala tenten bikadisa nga foto love foto nunta konjanye ba la ila janye ba Muhammad Rasulullah janye ba delimani janye ba hinebi nan dusukunan konjanye ba imanate kata kaliula janye ba ika Wari jine mane ka wasukuro eti saki yere mara kasinga ni jomo ko fe ngadarani patroni ama kala ko la sa kun woni kane ko ngoy mo golan ma de lawta inda de ana duguro ye dumini nga ki fa fongi kono boya ayere la duguro ne ma sigi dumini nga ne dumini nga ka dumini nga fonga kono boya me ya no ko ngoni ne faga eni ala na kirate ko ngobela ko ngoni la awo debi dugu je ne ma dumini nga ba iba fa ko debi dugu jira ki ma dumini ka kle saba de dileno ete dumini kari kono dorome kele atene bolo enne tama soro de nasara wari juma ke ka sara wari juma wa dumini sange ne ka sara wari ne bara la bolo wari de la de ntika ke fula de wari juma dorome kele tene bolo karamugo yere ma wari dibi karamugo ko wari fo itale bolo ama nasongo di o ma ko ran sa kle ko ngona bitugu ni be ni ya yebi chesri barakela ka kola o ka soro barakela re jolo na joro la ne be kolokolo manyima to ko ke dala yoro furane fin nogo ko ni fele ya me barakela nyongo chi bakela tere ko de fanye ti dai ka ko ma fanti se chi kede na yi jaire kana chi fe ke biti dai ka suno ko doro me kala tine bulu wante na sara wori joju mambay ke ka sara wori mende ma o dune no wori mende bulu ka blaga te aka dugula
o kalo jɔ i ma sa fa e ɲɔ wari di ne ma fa o ma sa kalo bɛ kilancɛ de la kalo bɛ kilancɛ de la kalo yɛrɛ ma sa kɛ ne kaba don yɔrɔ wɛrɛ la dumuni sɔrɔ a dumuni kɔnɔ ne na kuma dumuni tɛ aw fɛ mais sisan ala fantanya ɲini juguya tɛmɛ an ka fantanya bɛ ka juguya depuis e ma na yan nɔ anw bɛ tan cogo de la i b'a sɔrɔ e tere de bɛ k'an ka fantanya juguya i b'a dɔn ni mɔgɔ tere jugu fila ɲɔgɔn sɔrɔ du kelen kɔnɔna na a du dayirimɛ ko bɛ gɛlɛya kɛrɛtɛtɛtɛtɛ e ni Aisha yɛrɛ bɛɛ bɔlen don ne ma da ne tɛ Aisha ɲɔgɔn suba ka o de kɛlen don k'an ka dumuni ko gɛlɛya ne mana wari min sɔrɔ a bolo o tɛ se k'a kun dɛ i ɲ'a mɛn wa ne t'i ka mulo baliya la ne tɛ dalaminɛ baarakɛla fɛ dɛ i tulo bɛ na nɛ ka n'i jɔ k'i kun dama ne ta kɛ k'a fɔ k'i bɛ ne dalaminɛ o tɛ kɛ dɛ i tulo bɛ na taa ka bɔ yan nɔ mɔgɔ mulo bali siri tigɛlen ni dumuni bɛ kɛ k'a sɔrɔ fɔ ne n bila b'i bolo i b'a dɔn ni ne ma sen da nin ka fɛn nin bɛ ka jama walayi Aisha de bɛ ka nin kɔnɔna su mais n fɛnɛ bɛ mun kɛ i b'a dɔn fo ka n'i kunkolo ne kunkolo kɛ k'a kɛ ne dɔgɔyali o muso ye e. Salut la famille, votre artiste Kara Design. Donc à fond, on a continuer à abonner à la chaîne YouTube là. Donc ni nga j'aime pas d'enta. On va de mes vidéos c'est pour propulser tout gamna. La dernière fois en kunya ke un j'aime ni femme pas d'un solo. Mais donc à mani na offre alsa à couragita barça ku ñoo demeri. Ni aw j'aime ni femme ta. Donc du coup en page be booster vidéo be booster. Est-ce que vous voyez vidéo kadi doye alsa mais o te ka siga soro. O b'a sɔrɔ cogo di ni aw ye j'aime ta ka abonné o b'a to u bɛ vidéo partager donc a ɲininen don an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ tɛ dɛmɛ ye an mago bɛ dɛmɛ min na dɔrɔn o ye dɔrɔn a ka abonné a ka j'aime ta a ka vidéo partager. Man sɔgɔma Kana fɔ Kaja ni sɔgɔma dɛ Dina ne ko oui yɔrɔ ne dusu sumani man di e Dina munna sa Dina ni ne ko k'e tɛ ka ne tɔɔrɔ ni ne ko k'e tɛ ka ne tɔɔrɔ wallahi n ya nkalon tigɛ wa ne t'i yafi ma diɲɛ fara lahara kan fo n'a sɔrɔ denni masaya ye nkalon ye ni denni masaya ye tiɲɛ o sen jɛlen o bolo jɛlen o e bɛ fɛ ka ne sigi ne malo kɛnɛ kan Dina n y'a ɲini ala fɛ ala kana barika don i la sabula ni ne ko ko mun man ne o de ka di e mun bɛ se Aisha fɛ mun bɛ se Aisha fɛ i komi polisiw nana i ɲini yan nɔ ne de polisi ko in a kuma tɛ se ka bila ten mun ne ma taa Tanasha fo Tanasha yɛrɛ solila ka bɔ yɛrɛ ne sɔrɔ ka taa baare fo sokɔnɔna na Tanasha solila ka bɔ a tɛ sokɔnɔ yɛrɛ ka soli ka bɔ a tɛ mɔgɔ min ɲɛma ye mun b'o bila soli ka bɔ la mɔgɔ b'a dɔn ani jɔn bɔra n b'a dɔn de labɛn ne ma da ye dɛ Dina sabali sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛ ka k'a den kɔrɔ dɛ ne k'i ma k'i ka Aisha ka yɔrɔ to yen Aisha mayi Aisha bi mayi Aisha sini mayi Aisha ye baara bilenkɛla de ye wallahi ne ye depuis Aisha furula ka don du kɔnɔ ne ni karamɔgɔ ma ɲɔgɔn kan fɔ aw kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kɔni kan fɔ ma i b'o to wala Tanasha tɛ bi kabini i ye kuma fɔ ne ma taa fɔ fɔlɔ a ne bɛ ɲɔgɔn hali ne tɛ ɲɛ kɛ k'a lajɛ i ka téléphone ko in yɔrɔ a diyara ye i man dira ne yɛrɛ walayi a dira ne fo k'a faga ko ne ya téléphone in ye k'a bɛ ka feere ne y'a ni mɔgɔ min bisigi Dina ayi o tɛ se ka kɛ ayi o t'i ka wari ye dɛ na n ka nin lajɛ mala kuma sa o t'i ka wari ye ne m'a fɛ ne t'a dɔn ne ko k'i ka na n k'a lajɛ de ma sabali sa ni nimisa bɛ ka wari ye tuguni karamɔgɔ de y'a d'e ma awɔ ba de y'a di ne ma ko ne ka kalo sara wari ale de m'a d'e ma awɔ karamɔgɔ ayi kana na wuli sa o fɔ kun e m'a fɛ k'e a ye den ka di ne ma kana a ɲininka o la sa kana ɲininka o la Dina ne ta di ne ma kɛmɛ minɛ Dina dɔrɔmɛ 100 awɔ minɛ ko k'an bɛn n bɛna sisan an bɛ yan ci dɔ bɛ n bolo ci gɛlɛma ko Aisha bɔra est-ce que ani ladi ma bɔ sinon ɲɛ fiyɛntɔ ka yala ala ka nin kɛ Aisha talen koyi ya rabbi ama mɔgɔ nin kɛ Aisha talen kunfɛ ala ka nin kɛ Aisha talen kunfɛ mɔgɔ ma nin kɛ Aisha talen kunfɛ ala ka nin kɛ Aisha talen kunfɛ ne bɛ kɔrɔnɔ jinɛw wele ka tilebi jinɛw wele ka kɛɲɛka jinɛw wele ka bani jinɛw wele mɔgɔ Aisha ta kunfɛ ala ka Aisha ta kunfɛ mɔgɔ ma Aisha ta kunfɛ ala ka Aisha ta kunfɛ ya rabbi ama nse era sira karamɔgɔ nse an bɛ se ka fɔ an jalo karamɔgɔ ne b'a dɔn pɛrɛ e mana fɔ cogo cogo ko ne n'e ka sigi ye bɛn kuma de o ne n'e ɲɛtɔla t'a la o parce que b'a dɔn an tɛ nana yaala diɲɛ kɔnɔ o ɲuman ye mun ye kɛ n'a ma ɲɛ ko bolokuru kɛrɛ bɛ wuli a k'a sɔrɔ an fila bɛɛ pɛrɛnnen don Baasi tɛ ne ko nasɔngɔ ko b'e bolo da jumɛn ne la sisan Allah kibaru
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamu est-ce que ne kurana jingo fena mun na so ko mi bunu dadu na ni be o kurana jiga Karamugo ne ko yoro ni danga wulla sheko abe do muru jago dilla ni mugo ya muru e shebulu dro stika ne ga kantige muru de babulu Karamugo e kamelen koro bilibili jamja sanfa dugufa e be na ne de nyini ko na sanga ko kera to godi e adoro mekelen ne ma debi dugu jera e kalo joli de fled warte ne nyogonche sabalisa che ibado alni mo gombe misu mi yoro la ibado ko jiflente sabalisa iga miri don sa ika dala ka fako ne musori ko muso mangante ka joni duwe ne hinete ela Karamugo wa fa abe aka shegin taka da kola ka yereke manima to mo e fe ko nyani ke hine be na don nadia Kamu iye kuma mi fo ima kuma fo ni re e muso re mangante ka joni duwe domina mele e ba sin ko ni ko gelara ki bi che deme ma do nyina no dongo e ma fako demna ko ne ba sien meri la ko ni ko gelara ko wakati ya soro ko kan no e Karamugo kun kai wa idusuku kun jeli no pas na plane wakati na Karamugo ibe sarbondo a sarbon ko flanante e dusukuna ne dusukun te Kamu e kile ma ne dusukun ile ne pochi ko nari ni ne foro e boro ko muso fle mana milliard de muso ma dongere ni ma na war ni fe ni ma dama ba fo ki ma dorome kele mo mo nyale jati iko kuma mena iko kuma sanjilo e ka wari ka bi asababu ya bora jona iyerete ko mo mi be no be sanfe yele nyini ara madon kan yi deme ki lele sanfe de me mo be duguma yele nyini ni na yi soro de ne bi taki saba duguma kan senki ka pata ko itala Kamu sabule ete sangorota mo sisa ha donc ni e boro ko nuna ere ni na so la sa ko ne be na e kuna war de kama an Kamu ibe bara mi na bi woso mi ga bara mi Kamu ne bara sababu ya ibe woso mi bara mi Kamu na jame bara jobi na e bara na do be Karamugo ne fanne bari ne do kalana ne anga prima de damne wakati mo asoro ite itoko kunti e fali bare depuis bara yoro ni ngade ma ne fanne bari ne ka kalam wori sara wa ande kalam ko la ba ko ma ne ka diplôme ne ka barakele ni wa fene ni ya ne tara ne sa warta ne bolo Karamugo ibu na so en atembolo be atembolo si ibu na so en he jaku yala ka di jaku ka tere jaku yala wa nga sara dire ko me atete ntadi mun ba de biya dugu wori tembolo be atembolo sini iti do ko ni anga du laban ko depuis ala e dugu jamanga shoot manga clé manga wallahi ya che mama ko re me ga tan jaro mo kuna go tere dugu de ben du ngono depuis mo kuna go tere dugu aramasera kana du ngono dongo do wallahi anga dugo nan ko be kena pepepe ko kuma lati gete so kuna go tere dugu kan yere boala ne wallahi ne tere grand sœur ne le bara ni adi Kawuma o kera biga gelene ma ne ko Kawuma ka binna so nyena bo ko fe ma dama Kawuma ko kuma le cha kan o ben nan so ko mangane la Fadin sako fente mami fe fadon yele dira Kamu me kuma kelen fie wallahi billahi jogo mbela ni ma dabla ibe dina sirifu gela parce que atina barga soro e de bi sigi ini che la ki jo face à face ibe korama tiga dongli da sere bi yete sabali ne ko absa ibe sega ne lamia ni furu ko kuma fora yoro muno ne ko mu me furu sala ka kuma se o yoro la e ka mo do sa na aya tula ka won de shengle ya abebe fa mo le adoni ala furu la tuma da mo furu la e jo da ki daga mi e go traverser e de kololo jugu ba o daga ni so warin dum na ka to bilige ayi adama ay ne ba de makana mo ne ba ta te labane de te ko na dan se ne mo go be yere la ala e ta nye bi yere wallahi sega be dala nyama be dala nyama to furu sala ki furu saka na kibini dalo mo go dugo no ko kuma na ne yɛrɛ mana nin da me furu ko kuma yɛrɛ la ne sɔn bɛɛ bɛ ja wallahi e y'i ka tuma ma ja cɛ ka na anw dala yan san joli i ma se ka t'i cɛ fɛ yen e ma se ka t'i cɛ fɛ yen k'i ba i cɛ la tilegan diri fɛ cɛ ma ba la dɛ ale de bana cɛ la cɛ a mɛna cɛ y'a fɔ ko i nege t'a la o nka a m'a fɔ k'i k'i ka minɛnw ta e yɛrɛ de y'i ka minɛn ta k'a fɔ ko furu nege tɛ e la minnu m'an ta koloni na yan du kɔnɔ an n'an cɛ b'a fɔ ka a ɲa la e bɛ tila ka n'i dala sigi anw da la e ala sabali sa wallahi sabali bi kɔni ni ala sɔnna ma dɔrɔmɛ kelen n t'a don dumuni na an mɛna ne ta ka te koyi ne aw dumuni aw tilela ne aw surafana ne aw fɛn fɛn ne aw bɛ tila k'a bilen ka sigi ne tigɛ Aisha ti yan bi wallahi a bɛ fiɲɛ fa ji a b'a bɛɛ yɛlɛma a kɔnɔ bi mɔgɔ molobali siri tigɛlen don ne mana nin yɛrɛ a ko yɛrɛ bɛ ka bɔ anw fɛ yan nɔ cogo f'i b'a ye k'a k'u ja mɔgɔ molobali siri tigɛlen nantan kolo e bɛ furu ɲɛ fo ka t'e sa e tɛ furu ɲɛ wallahi e tɛ furu ɲɛ ni wa a b'i kɔnɔ k'i bɛna sigi anw da la yan ne i tɛna sigi anw da la sa ka ban wallahi o ti kɛ
cancer karamo egisi sigi sigi ne ben sigi no sigi ngo ke ma go benela kurbashite jugumante ana ge juguma nga odo kuma do barsa an kuma se ga fere alsa kami kuma comme yere ba donc Aisha Sulata mariage la comme en flabi en même profiter en kuma on willa ka soro iteno dorete ngoni nya fi na do ina na retard la en plus e chéri qu'on fait en plus e denimi kumi musomi kumi no fait ngana na doga voilà ne a fait grand sœur e ki tamo nyon donc barsa ma tamo nyon mi se ga i da yoro wala la ko alni teno voilà barsa musomi kumi no fait donc ali ne rek kuma na fait doron ta ladi kele côté wala sa me se ari na fo ga blasira ayo ke kele ni bula dogal man na su be danega na fora ke eno ribi jala tien lote familiare tien no finite mogoy mais ni ye jogo fana mo go ko chama nyana bore lera kum no le fo ngo abga ta fin ngon fe ngote suno ne tere msum no mo nyana man bare do aduna ne nga gele a chama chere wallahi ne stiga to jugaar ni min kane kane to ngadeguna akera nyana ko mais mogo san bi mogo be mogo mina yetugo de ma alors que l'apparence est trompeuse a fin de tout mai mais wallahi ne reba do kila ba do den dine ka nganya ke mogo nyena ma ere de do mais comme yere afu nya fam problème tala na la sona ma ne reba na kuma fa ga fin de tout na aga fin de tout falen don voilà ni mo go yoro doron la ni mo nyena ma se ga ni fin na sundo ni me mo nya joyla do wichi o doron ni kama ne ba fo so ne ta jogo do ne tina se ga fo ngoni mo na sugudo mais abuga mi gira na me barake no de fana yoro fana ma era doron te kan ba fa Aisha ba fo be ba fo ibuga ya awoye ni ya fanya o jana ne ko jugu no te fa ga ni dusugo kuma am kan ni chen la nganya fa mais grand sœur e te barla e wa gele mi di kan ma ko dun karamo e ma ne nga war boro la fo ajien fara la garaga anga wari o wero angu tu pepe ne te barala ye chen fo mais I koro de ni muso ya ginori ko chama ma kono chana ne te barala me ne ga war soro tugu akun kadine I kana no nya ni shu tu pepe ana kama sen bema awo na fam kame ni mita bararo la amina ta barara ala clear amina arabi ala sigini amina arabi kana nyuma so amina arabi Aisha re mena de wosu ga chante shiera abeshia ma clef la ga yo avec clef la ga okay kame awo kame mo re ga dance ala chene muso goroba to sanfa du fa re ne nga war boyro la kurate karamo ko kono ka dogon nene wallahi Nasira ne ko enyi ni temetola on ne nyama ke temetola ko ne ki miye kedu ene fois ou ebe fene follow de ke fois ne kore ese ga girin afwa patron che depuis ne du ngona ne ma de ila muso ki fo dongo do so ma da fede owe ila muso ti fo akin na daga berne de la ko ne ki fo de ila muso tene de owe donc ya fo meka marabe kamuta de kono ni kamu mane fo ese ga ne fo owe ale na ni ne ya de ale na ni ne ya ale na ne ya owe amasiga bol ete ntega chela ni mele ba no me minge iti se la muso mara dongo do ni mi jo nasra na jibo wa bla nyaga no isa fo nasra nko isa fo nasra mvo eti mara minda ila muso ka isa fo ke so dane kan chugudi neti ai kama de ayra se san de yara ki ferinya
Tiens. Il vous rendre ça ni koto tanto a. Kanto tanto. Je viens faire mai. Hayi, anna mai ne bake. Nda yiri me fami. Bolin ti siga toyi. Fa anga no boni ko inari. Na fora. Ne da nga du dem so folloy. Anga fami bebe ne de bulu. Ani ne furula sisan. Ne de banga so jiri. Nti siga dabla jiyan kono wallahi. An woni min ke minali kon talaw. Men le bote ya. Ami nyongo bolodi. Nti siga dabla. Ipta ka fami nga tadi mbama don. Jiyan kono ntese. Ami no boni ko inari wallahi. Siga dabla. Nasra, Nam patroni. mo ka ke tugo suku bela. Nam patroni. Ya gamu gon Nasra. Owe. Ne ko ngoni vini joka ni jogi kunema mo ko kunema kensa. Ipuse ka bo mo la doni. E be ke na fi ga do mo ko kono. Unu manne. Hani mine. Kameke nadu. Mari Nasra. Ne te ka dumni to bi ko. Ni mine ga feno sanna. Yan ne kana. Me patroni keme ya dogon no de. Keme ka dogala. Dogono keme obebe kalola dilma. Awla kini yere jejedu. Ay samo dogono keme obebe jelima kalola. Chena ngoni ya dogon ni rode. Keme dumni wera ti sende fay. Na ga dogala dia mi taran. Patroni inti wakele bolofa. Ni wakele nya jole ne nan. Ye mu ko kana somode. Patroni wera juma ngwa nasange. Ayi. Eti se nan san tukula ne repeta nan sana. Meta sukula kana sansa. Nasra ne kuma fenye yini mo. Isuzuri. Ni finga kuma ndo fianga na kele sa. Ere de afiri ni ma. Aisa. Kele mai eni ni nyoche. Ne ka nye mine. Anu asro ne dente bo. Ne ka nye mine ne ka ko. Idente ne bode. La mesa ne ka nye mine na fondi. Mo miga marala. Ibo ke na foidi ne rem na ta sula. Meta body change ma nusa ngana jime ame. Patroni ko jini ma. Ibe pantalon do. Owe. Pantalon kadi. Awonya feke mo ko kai boy. Iba do ne be feka viere de ka changer. O patroni ma ni nega ke wallahi nene ngala takana chene be sa ko. Ngame ibi chiffon do chiffon. Iko mi bubara mambu. Ni me fenga chiffon sanga jima ibo do pantalon ko. Patroni afa ko etumu do amugo bubara ro rent na se o ke. Mo chiffon me mo ko bubara bunyeri. Ula mo ko mani tape kenema. Bunya jo nyena di. O asanju make ma wana duguro ntina ta do ko mi na che ye. Iba do bama ko asa. O yi patroni che na che ana duguro nya bona yi. Ibu ka sanga jima. Owe. Ibi pantalon do bama ko ya ko ni. Mino lo beki yani. Telefon kura mino sanga jima igara ma yani. O cho ma ko ana duguro so juma. Kani gere sike perdi sa. Patroni Ni koti. Ni fenga ni ba. Eti soma do aka dugula. Soma uwe morini abifomo mako kise kele fini. Patroni. Dekumba de beneka. Netu suma orodo ne. Netu kileni orodo. Bilaka ibado ni mo mi amu ko dete baka to jikituku. Ne rete. Ne beka ke. Nkoro msore kama ade mangene. Sabe wulu kasi ka dalin. Shubo ko dedi. Patroni. Wallahi den dale abe wulu kasi deke. Wa be kulini shubo ko to ko di. Noko nimeka mukodi nyinyi. Patroni. Ila dogo musoi. Ya famia. Aisha. Ne korom suri nana kliani. Depuis atara na di ma lafia. Wa di mi to ko Aisha. Patroni shuba ko kuma te kulanya kuma de. An ko na duguro muri badi. Ubado. Olu yere se chogo mi ha. Patroni ala ma ka jiro sanse ma fo ku kam ko fa usa mo fa sisa. Nera koroche ale yere tay te jowere foshi asa bolu soka mo kon fon faka Ni alache. Wana duguro da bade Na sere to numero dia. Uka numero dia mi sega njiki se mola to komi. Wala sa ko ramso denga kene ninkwe. Patroni klina keshi sangu aliana duguro de nera korke ye ne be numero jima. Inyame Iwoke. Owe numero ne bolo ne na tunga maja kono. Nyame adia obi jen ko sebe Suno me patroni jo ngwa dumini san folo de ko mo la folo de. Numero dia se ga surogata. Wo be takana. Owe Dabu gona nyama nche fele ga surogata. nenyo bia ke o. Onyame obi. Imana nyisa numero jima yame nyere sa wole ngo nasra ye. Ngo na patroni makoyala. Sella ka binin fele ni atai igala wile. Nununga dugula ni kuma to go be chugomi. Nununga dugula kangaranka ku ribi. Aka numero dia do Aisha feme beta. Wallahi sababu nyuma mena don.
ala yɛrɛ de bɛ ka nin ko in kɛ n bɛ taga somakɛ fɛ yen sisan n bɛ taga n ka wari di o ka wari min bolo n bɛ t'o di fɔlɔ ni yo kon ko we Uncle. Eh. Ah, Sufi, attends. Ah, bien. On va ici là. Là, je fais tes. Non, là, Est-ce que maintenant Sufi? Moi, na dɔrɔn ka compte rendu dɔ k'i ye ten. N'an ka taa sisan an ka mɔgɔ ninnu kɔnɔ an ye chantier kura dɔ sɔrɔ. An y'o baara daminɛ bi yɛrɛ. Ah, so aku mena dɔɔni sigi la. Ee an kun mɛnna dɔɔni sigi la dɛ. A bɛ cogo di? I ka wari ko kɛ. N ko fo ni yafara ne ma dɛ walayi. Sufi. E b'a dɔn ko o don ne m'a fɔ ko ne bɛ taa so dɔrɔn n bɛ taa wari ta ka na. Sufi ne ni kungo wɛrɛ de donna so bilayi n kunkolo chauffeur han. Non ne donna dɔrɔn n taara n da siɲɛ kelen quoi. Ne ɲinɛna pewu. Mais a kun bɛ ne kɔnɔ de n ko o dugusajɛ sɔgɔma dɔrɔn n bɛ wuli n bɛ wari minɛ Aïcha la. Ja Aïcha fana ka bi bɛnna mariage ma. Aïcha solila ka taa mariage kɛyɔrɔ la ne ɲinɛna pewu fo tuma min na ne bɛ bɔ so. Bon dun a ye wari bila yɔrɔ fɔ ne mais n y'a ɲini ka dɛsɛ n'i bɛ sɔrɔ a taara n'a y'a fɛ walasa fɛn kana n'a sɔrɔ. Wala fo ni i yafara ma dɛ Sufi. O ka nɔgɔn ne ka n yɛrɛ baara daminɛ. Muso ma pressé kɔni. Bon a ko n bɛ ka pressé bagabagaliw bɛɛ yira la dɛ. An ko datuguli ko kunna fɔ. I kuma mais a bɛ ka ni Sufi e ma se ka daminɛ. N y'a daminɛ kɛ n ye dɔ fana de y'a ka avance di. O la baarakɛla kɔni an bɛ dingɛ dɔ tigɛ ka dɔ giri. Dingɛ dɔ bɛ tigɛ ka dɔ datugu. An bɛ ala ka sutura dɔrɔn la. Ayi nin tɛ baasi ye ni solution ɲini parce que téléphone de tɛ Aïcha bolo sinon tun b'a wele ka solution ɲini ka se ka wari la nati. N'a nana i b'o bila dɔ in nɔ na. Dɔ in nɔ la. Voilà a ka armoire yɛrɛ de filɛ nin ye. Non tiɲɛ la baarakɛla la dɛ cɛ a teliyara dɛ. I bɛ dɔn denmisɛnnin bɛ baara kɛ yɛrɛ yɛrɛ. Ni lafiyalen san ne yɛrɛ ni nin baara nin tɛ minɛ kan. E tɛ bɔ yen la. Ayi patron a bɛ fɛ ka da don yɛrɛ la dɛ. An fana sɛgɛnna an ka paranti. Tiɲɛ don. An ka paranti a waati. Suturama kuma ko tɛ yen. Foyi kuma ko tɛ yen i b'a ta sen ni sen. Tiɲɛ don. Sisan denmisɛnninw. N yɛrɛ dɔ k'a la koyi. Yanni ka fɛngɛ la. Mais an ko patron kɔɲɔmuso min bolo yen fɛ. Ko ne tɛ ka sɔgɔra tan tɔ yiri la. A ye pɔti caman ne tun b'a bila i da k'o kuma fɔ yan nɔ k'an mɛn. Sisan baara la. Sisan paranti yɛrɛ barika b'a la o tɛ kurun marché sɔrɔ. Hali o tɛ kurun marché sɔrɔ. Sufi a fɔ comme ça. Merci beaucoup. Non mais n jija ka na n'a ye jɔnya ma. Ka n'i yɛrɛ si fɛn na la ko a ɲɛ sɔrɔ ka ban. Baasi t'a la. N'a kɛra mun ye n'a nana dɔrɔn. Problème t'a la. K'an mɛn o la. Awɔ k'an mɛn. Ba ni kile. Moye. Somɔgɔw. Tarale. Kɔri baasi tɛ yen. Baasi tɛ. Ba. Kɔri baasi tɛ. Ni kile fila sa. A kɛra tile fila ye. Kɛra fama ye dɛ. Wariko kun kɛlen kun tɛ ka tunu wa. O kɔni o fana ye tiɲɛ. N yɛrɛ kɔni ci ɲɛnabɔra. N ko an sen fa ka se yan nɔ joona. Ça c'est très bien. O diyara n ye. Wari fi. Sisan kɔni. Ni sen kɔni. Ayi i tɛ baara wɛrɛ kɛ min kɔfɛ. O da de nin. Wa kɛmɛ dafalen don. Ayi n y'a faamuya kojugu. Kanko. Karamɔgɔ a ka di n ye i ka n dɛmɛ nin ko la dɛ. A bɛ ɲɛnabɔ. O bɛ diya n kɔnɔ. N kɔnɔ. Ayiwa taama sira ani jigi furu ani kɛnɛ nin ko in tɛ yan n bɛ nin ko in bɛɛ dilan i ɲɛna i sigilen ɲɛna sisan nin furamugu in i bɛ nin minɛ i y'a faamuya i bɛ t'i ko nin na siri fɛn fɛn b'i la
a bɛɛ bɛ tigɛ ka bɔ i la i y'a faamuya voilà bon furamugu filanan filɛ nin i jija cogo bɛɛ lajɛlen la karamɔgɔ koliji i ka dɔɔnin kɛ karamɔgɔ koliji la n'i ye dɔɔnin kɛ karamɔgɔ koliji la n'a taara Aisha fɛ yen kɔni o y'a bɔlen cɛ la pewu karamɔgɔ ne soma Zangolo ko ten i jija fura ninnu bɔlen nɔ kana Aisha fɛ a tɛ se ka baara kɛ a tɛ se ka foyi kɛ fura ninnu bɔlen nɔ kana to a ka ɲagami dɛ ni Ala sɔnna ma ayi kolita in o ka ca ni nin o ne ta in ka ca ni nin alhamdulilahi rabbil alamina kanu nin kɛlen kɔfɛ bilen k'i ka baara wɛrɛ kɛ karamɔgɔ la bilen o kɔni o banna ne sɔnma Zangolo ko ten Zangolo ni m'i cɛsiri de ko in bɛ fɛ ka ne jigi waro dɛ ayi jigi tɛ waro sabula ne ye fɛn camanba de kɛ e fɛ yan wa ne bɛ ka baara kalo mana sa ne ka wari fankelen bɛ na e de fɛ yan nɔ o ye tiɲɛ n'a fɔra ne ka baarakɛ wari yɛrɛ tɛ ka ne nafa o baara tɛ ka sira sɔrɔ o kɔni o ye tiɲɛ zen ta kɔni karamɔgɔ i jija o ka sira sɔrɔ ni zen ta kɔni an ka fɛnw k'a kɛcogo la n'a falenna min na an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna i y'a faamuya ɲamɛ ta kana wa walima nin y'a bɛɛ bali nin y'a bɛɛ lajɛlen de balen de i ti baara wɛrɛ an ti baara wɛrɛ kɛ karamɔgɔ kama bilen fiyewu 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 nin y'a bɛɛ lajɛlen de balen e ka taa ne ka fura in k'a kɛcogo la i k'i sigi k'a mafilɛ karamɔgɔ mɛ ta kana wa wali nin y'a bɛɛ bani sisan nin fura min dilen filɛ i ma nin ye i bɛ taa ni nin ye misi wari min dilen filɛ ne ma bi i ka tile 3 di yan n bɛ baara in m'a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban pewu i y'a faamuya ye n ka kɔrɔfɔ mɛn kosɛbɛ karamɔgɔ wala o bɛ diya o de kun don n bɛ sira ɲini sira bɛ yen awɔ Ala ka waati wɛrɛ ami don wɛrɛ mɛn na ni Ala sɔnna ma inshallah i bɛ ka taa k'i ka moto tile to awɔ Ami mun kɛra ne ko kile ma mɔ ma fɛ ka dɔɔnin dɔrɔn sɔrɔ ka bɔ ka taa ci dɔ la ko mun la ko kile ma mɔ a ma fɛ ka dɔɔnin dun ka bɔ ka taa ci dɔ la tuguni ne ma tobili kɛ e ma tobili kɛ wa ma tobili kɛ ne ye tobili kɛ e bɛ n sigilen yan nasɔgɔ dir'e ma mun de kama a dir'e ma mun kelen jumɛn de kama ne bɛna o wari don kɔngɔ na sisan nɔ ka di n ka denmisɛnninw ma ne tɛna daga sigi ka ne ka nasɔngɔ wari don kɔngɔ na k'a di denmisɛnninw ma k'e tɛ daga sigi e fɛ ko bɛɛ ma bɔ e ta in kalama i bɛ taa bobaraba jɛman min fɛ yen nɔ dɛ taa tilela dun yen nɔ bobaraba jɛman wa e fɛ ko bɛɛ ma bɔ a kalama sigida bɛɛ bɛ e ka bobaraba muso sunkuru bobaraba jɛman b'i bolo bɛɛ b'a kalama taa i ka taa dumuni kɛ i ye wari min di ne b'a don kɔngɔ na sisan nɔ k'a di n ka denmisɛnninw ma u b'a dun n tɛ daga sigi komi bisigi don o bobaraba jɛman in dɛ a bɛ forme yɛrɛ de la sisan ka tɛmɛ e kan awɔ ne y'a faamuya o yɔrɔ muso min b'aw cɛw bonya a t'o fɛɛrɛ fo mun b'aw dɔgɔya don o don o tɛ yan ne ka foyi t'o la nka ne bɛna kangari laban dɔ da ye Ami ye n'a sɔrɔ sufara de digilen b'i tulo la a bɔ i k'i tulo dayɛlɛ k'i hakili sigi ka lamɛn n bɔtɔ filɛ ka taa dugu kɔnɔ ni ne sigila k'a sɔrɔ ne ye nasɔngɔ min bɔ n kunna wari la k'e b'a tobili kɛ ka bila ne ye ni min bɔra la an b'a fɔ ɲɔgɔn an bɛ n'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'Ala sɔnna ma mais Kuyate n'i ma sabali n b'i bilen dɛ Ami ka ne bilen n b'i bilen e k'o kɔrɔbɔ ne k'a ye ta ne ye den k'e ye musokisɛ selen n bilen ta n bilen k'a mɛn ne kɔni b'i bilen e ka ne bilen kɛ n'o bɔra min na bɔnɛ b'o den wolo k'o tɔgɔ da i la Kuyate ka ne bugɔ Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.